Kubeki bisimila bi tarata dunya Renouveau Matin ale kene kan ko baro jaye baro ɲɔgɔntigiya ye kuma so kɔnɔ no aw ma fila ye kɛnɛ la sɔrɔ ka fara anw ka dibila baarakɛbagaw kan sabula olu ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to aw bɛ se ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw fo kuma so kɔnɔ no honorable Amadou El Konare ale bɛ yan don kibaru o kama Amadou ini sɔgɔma Fanta Timota somɔgɔw bɛ di bi ye tarata ye dɔgɔkun tile filanan ye bi ye anw nisɔndiyalen don don o don k'a daminɛ tɛnɛ fo ka taa se juma ma ka se ka na ni kunnafoniya in kɛnɛ sigi an kanubaga kelen kelen na ye an bɛ nisɔndiya nka n'an yɛrɛ ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ fana sɔrɔ don min o dugujɛ nisɔndiya ka di kosɛbɛ k'i ladɔnniya k'a fɔ an fari funinen bɛna don kibaruyaw kɔnɔna na bi munumunutɔ ma yɛlɛma min sen kan tigi k'a dɔn ko bi lanbanba de da sin na i fan fɛ n'o tɛ juguya tɛ dabɔ nka maa tɛ kunnafoni maa tɛmɛ an bɛ tɛmɛ an bɛ baro kɛ wa an na balimayaw kɛ ka ɲɔgɔn kungo kɛ kunnafoni n'a tɛmɛ sira don sɔɔni i ni kanubagaw bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru kɛnɛ kan sabula kunnafoni kologiri caman de bɛ i bolokɔrɔ sɔgɔmada in na o la kunnafoniya minnu bɛ an bolo bi ka lase aw ma bakurubaw dɔ filɛ ko yalima ɲininkali min bɛ ka kɛ o ye ko Mali ni Faransi b'a fɛ ka bɛn kelen ma wa fɛn min bɛ tali kɛ minisiriso min ɲɛsinen don Faransi finitigilakaw olu ka koɲɛ ma fɛn min kɔni bɛ tali kɛ o minisiri la o tun bɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la o la k'a ko kɛra cogo di Isa Kabasigi bɛ o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolo ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan jɛmukan in kun cɛtɔ anw ka bido ma welelen an bɛ taga asma CFP kɔnɔna la an bɛna kuma di u ka sifinaka dɔ ma kabiri u ka parti maa ɲɛma ni o ye Sumeilu Bube Mayiga ye tɛgɛ kɔni dara ale kan don min kana bila bi la fɛn bɛ tali kɛ asma CFP la u ye fɛn jumɛn de kɛ ani u b'a fɛ ka mun de kɛ an bɛna kuma di u ka sifinaka dɔ ma n'o bɛ tali kɛ Mahamadu Jarala ale kɔni ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye n'an bɔra o yɔrɔ la an bɛ taga dɔgɔfiri an y'a ye k'a fɔ ni dɔgɔkun laban in kɔnɔna la ci ɲɔgɔnna dɔ kɔni kɛra dɔgɔfiri mara kɔnɔna la o kunnafoniya o bɛna di aw ma sɔgɔmada in na Sori Ibrahim Diallo ale bɛ an ka sirabaw kana la a bɛ jateminɛw la sɔɔni bi tarata donya tan ni ka segin bɛ cogo min na an ka sirabaw sanfɛ o bɛna yira aw la jɛmukan in kɔnɔna la Hawa Daɲogo ale ye laada la tile ka se kɛnɛya tigilamɔgɔ ma kɛnɛya kunnafoni o bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ Alexis Kalanbiri la ko mun de kɛra Mali kɔnɔ tuguni ni Alexis ma sɔn o ma o bɛna yira aw la jɛmukan in kɔnɔna la ka fara anw ka don fɔli duman kan ni ye anw ka kunnafoniw bakurubaw ye an bɛna don minnu kɔnɔna la sisan ni wagati boloda cogo ye nɔgɔ bɛna da kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni Gawo worodugu yanfan yi bɔ a la Menaka Kidal ani Tawudeni ni marabolo kofɔlen ninnu na sankolo o bɛna jɛya dɔɔni olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ samiyɛfɛ fiɲɛ na o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni Tawudeni bɔra a la ka taa se Kidal o worodugu yanfan ma yen fan fɛ tilemafɛ fiɲɛ o de bɛna ci mɛ a fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ gɔngɔnbilo bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don Tawudeni ani Kidalikaw ka yɔrɔ jan filɛli la nka Mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi kɔntena na don yɔrɔ jan filɛliw la o la fɛn bɛ tali kɛ sanji ko la ko bi tilefanatɔw dunin kɔfɛ ka taga bila fo sufɛla la fo ka taa se sini ma ko marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanko ye o ye Menaka Gawo Douanza Mopti Banyangara San Segu Kucala Joila Sikaso Buguni Kulikoro Kayi Nyoro Nara ani Kita tilega ina finteni boloda cogo olu filɛ nin ye fɛn bɛ tali kɛ Kayikaw la olu ka finteni hakɛya bɛ jɔ degere 35 la finteni degere 36 o bɛ kɛ Kulikoro tilega ina Sikasokaw olu ta bɛ jɔ 32 la Segukaw fɛ yen nɔ tilega ina olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye Mopti olu ta bɛ jɔ 39 na Tombouctou, Gao ani Kidal ni marabolo saba tilega ina olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 41 ye Menakakaw olu ta bɛ jɔ degere 40 na fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Tawudeni na olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 44 na Bugunikaw fɛ yen nɔ tilega ina olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 33 ye Kucala olu ta bɛ jɔ 34 na Kitakaw olu fɛnɛ ta bɛ kɛ degere 34 ye
Nyorokaw feno kiligaina oluga finteni hakea weke digiri bisaba ani wolonvlaye nara oluta bijo bisaba ani konontona duwanza oluta beke bisaba ani shekinye finteni digiri bisaba ani wolonvla obena ke 100 ani banyangara kiligaina joilakaw oluga finteni hakea obeke digiri bisaba ani duruye bi kiligaina Bamako distriki konna la nogo bina da kabala sama fe fiye bena chinga fiye fanga ote bonya kosobe gongo bloko na sira fe gelia foshi kontena na do yoro jan flelula fem konye sanko ye obolo daleno biula daina katabla shufela la finteni hake ya kligaina obike digere bisaba ani naninye Bamako na lamini so madaina kene chira neke kanye woro otemeleni sanga muga ani flay klibe na bi neke kanye tan sheki ni otemenani sanga muga ani wolonvlay wakati bolo da joko ye ni kadi au ma ina fola dala kula akunye maliden kelengele na kasika tana blado kadam ne kai katabla futawdini ame ala delika rabi tarata kile heradi ambela jilima anyo de fawini jom kan kene manasiki au makobe jokuna funya mununa abela jilindo be sura akonnala lebe keneto amadu bolo aliga temeni don kibaru Amadu kalumoko korotaleno ko kuna funya jumeme anga jamana kunkan Tabarikala aw ni ce aw yaw bisimila sisa dani no femi mem mali koroni klebini bani ke karo ama nendo aroka fese aw munu nya fleba na lame baw yaw ka se ka kibaro ya soro ala mate dia beye wa yere fana te go ya beye aw munu ya kanu kan suganti yaw bisimila bi so ma daina don kibaro ale kene ka bakurba bi talike franci kaw yu wakulu do ka ministre mi nyeshinendo lakana konyo ma kana clarification de position franci kan yere nyefo o befe ku jo jimi fola joro mi no malikoro kan o nyefo wa o kera o ministre Sadio Camara yi franci ka o lakana ministre bisimila akoni ye kuma chama fo nga Sadio ka kuma mateme dakoro ya kele ko anyame o wa ifon fe ko kabi men kalutli mbanani fo bi anya be famnya amatige damina anoyi nunu ye pumano belebele bawo munu borani njere kono amena puma kan so madaina donc baro ale kene konna la transition aka kunje awati la walima kana kunje awati la malide klale do claro ba flaye o amaula donia ka fo minye malde chama mala ku ka korota ni wati la ba ina ko chama nga fara transition jo kunumoka o je kulu doye mouvement des patriotes kati funangani do ni musola ka yo wulika joba ke kati sigida tan ana kunganfe la ka boka kati bolo bela jerele mine mimu kunu ka che ko ma chama mana ko kati tuma puma folo aminu ka dandige do lame biso madaina donki waru kono hukumu kele kono narakaw fe shekne kalando no ye buye aidra nyoron shirifuke o ale fana kanuba munu be olu fana ye bela jele ke sino e ko do ka fra transition ka amina gouverneur ka hakilina do lame o bismillah le ko fe sogomada ina don kibaru ale kene konna la nunu mina fara kibaru ya chama gabi sogomada ina renouveau jama jere jekulu fasiri kebaw na la sebaw ni ko bela jele ni nege ngala so baw nga mina jeka munu mana aw ye wati mina Isaka ndaw anaka dema ya sigle do kanije mkain laje o wati kele la ka don afo mali marabulo ma be sigle do ka kono wa sisa ni ya bore da elele ayo bismillah Samba kele keme kononto ani biworo wati uka taula kana bla bila mali koninga yerama horonya ale koni ye sambiworo ani kele bonyanko soro ladala kabi mali yaka yerama horonya soro ka fole mali independent o koni taula ka bla bila o do ma se o bina ke sankume nyananche mali bolo minina wulika jo chama mike faso de nyumaya nasra tigala ka hakili jiginke wulika jo munu gara faso mali ba infe o koni meke ka do sanwo sa septembre kalo kile mwa ani fulani ma chama nyoro wo wele nasra kana ko vende o vende winyana maya mali fanta ani nani bela jerele fe o abetalike mi mise ka ni na maya chugo minanga jamana famo kele do ka fere bolo do ta ka ni o ya la nyana maya chugo betalike defilo la betalike jamana ere sangoro talini jamana ere ka buguna tega usebe korodoni na berela o jatemina o baro damne na kaba menye nyina vende la muni mumeke bulika jo chama damne na o baro la ni temena bo makoni duguba o fe ba donga fo kodobe dugu ale konna la anye korofana abge sababu ye sorada si chama nga seka bo ujoro la ka save joro soro no betalike jala lila ko humu kono kunungo
nga Mali soradasi nyema o ka damne jamana kuntiga Assimi Goita na jewla o koni danaya da soradasi munu ka se ka do fara olu jo kunumo ka jala ko nasratigela o gafeba bora ka bitali jato ya ira ka fo ma chama be jongo ala olu koni garsige duna tanyo la no e do fara li o ka jala ko kunumo ka damne keleke duguma keleke la o la fo ka ta se chama jara ni sanvela jala tigi munu be bela jele min ka kan olu ye joro jonjon soro ba ka fo kunungo finitigila ka demaya ni finitigila ka were jabalaw la nisoja fanga tunga bo kosebe o nganye jatemine mununke o nafa ka bo be beni kileyan ko fo no be talike soradasi munun be n'olu ye jala sɔrɔ u jɛɲɔgɔn munun be hali n'olu garisɛgɛ ma don a la u bɛɛ lajɛlen bɛ tuloni yɛlɛ ani duwawu dɔw ni ɲɔgɔn bolo kɔrɔtaw la o min ye tamasiyɛn ɲumanba ye Mali armée ale jɔse bolofara bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ fana maa minnu be n'olu ye baarabaw kɛ jamanaw ye ka jɔyɔrɔbaw fa ani minnu ye wulikajɔw kɛ n ye fanga sinamatɔ ye walima n ko n tɛ transition ko la bɛɛ lajɛlen cɔ ala gafe fana bɔra kunungo ka se ka jonjo di maa caman n tɔgɔla n'o ye médailles ye gafew kɔni bɔra nka nin baara ninnu sɛmɛncɛyali caman be n'o ye ka se ka a jonjo bila u kan na ni tran kamana minnu kan ka kɛ soradasi dagaw kɔnɔ olu caman bɛna bila ka sini 22 baaraw olu hukumu kɔnɔ o min yɛrɛ bolo dalen Renouveau bɛna wuli ka jɔ kɛ waasa ka se ka kibaruya caman sɔrɔ o la an ka jamana ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ tentɔ Mali tunganko kuma kɛlen don dɔw yɛrɛ ka nafasɔrɔ sira ye bi diɲɛ yɛrɛ bunakun kan a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali kɛlen ko jamana min bɛ sugu bulon rɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i sɛbɛkɔrɔ wɛntɛrɛ don Mali la walasa u ka hakɛ dɔw bɛ se ka sɛbɛkɔrɔ sankɔrɔ ta kosɛbɛ samasamali kule bɛ jamana da la o bɛɛ dun y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kamana ganlen don bi ni lakanabaliyaw ni politiki gɛlɛyaw ye kosɛbɛ ani bɛɛ yɛrɛ sabatibaliya jamanadenw ni marabaa ɲɛmaw olu ni ɲɔgɔn cɛ nka Faransikaw kɔni tun ye hakilina dɔw de k'a fɔ olu kɔni tɛ Mali ka nin waati laban hakilina tataw tɛ olu fɛ ko ye waati tɛmɛnenw na o tun y'a jira k'a fɔ ko u bɛna u ka cɛden caman bɔ Mali la ka taa malidenw ma ko bila gɛlɛya la bɛɛ y'i hakilina fɔ nka Mali ye ŋunuŋunu minnu durula nin waati na k'a fɔ Mali b'a fɛ ka bɛnkan dɔw tigɛ nɔ bila ni lakanabolo wɛrɛw ye o kɔni ye Faransi tɔzi wuli minnu na kalifa sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la dantigɛliw fanga bonyana n'o ye bagabagaliw ye nka kibaruyaw y'a yira k'a fɔ bagabagali ninnu ma Mali jamana faamaw bɔ o siran bɔ cogo si la o kama Faransikaw ye u hakulu don ka ministre min ɲɛsinnen don ka sɔrɔdasiw ka kisaw ma n'o ye Florence Parly ale ka munumunu dɔ kɛ Niger fɔlɔ ka bɔ yen ka na Mali la kunungo ntɛnɛn ministre Sadio Camara ale ni a ka chef d'état major Umaru Jara olu y'a bisimila ministre de la défense la hakili falen kɔni kunfɔlɔw bolila Mali ni Faransi cɛ koɲɛw bɛ cogo min na lakana nasaratigɛw la ani Faransikaw kun ye fɛn minnu fɔ ko dɔ bɛna bɔ u ka cɛdenw na France min ye Florence Parly a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Mali tɛna Faransikaw tɛna bɔ Mali la ko Faransi bi to ya wa k'u yɛrɛ bɛna dɔ fara cɛsirijalaw kan ani dɔ ka fara jama hakɛw kan sɔrɔdasi kalandaw olu bɛ se ka kologiriya k'u la kɔkɔ waasa Mali wolomasiri tabaw bɛ se ka kɛ tabarikala ye o tilala k'a fɔ fana ko Faransi bɛna dɛmɛ don Mali ma waasa sanfɛ kɛlɛkɛ ko fana bɛ se ka sen sɔrɔ nin bɛɛ ye kuma lakikaw ye Florence Parly ye min fɔ min ye k'a dɔn Wagner n'o ye Rusikaw ka lakanabolo min kuma bɛ nɛkun kan o kumaw sɛbɛkɔrɔ fɔra hali n'o tɔ taara fɔ soju la k'o kɛ Komako ye ministre Sadio Camara ni a jɛɲɔgɔnmuso Florence Parly ni ɲɔgɔn cɛ nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali lasigiden min bɛ yen ni o ye ministre min ɲɛsinnen don lakana ma n'o kumana Maliden bɛɛ lajɛlen cɔ a la n'o ye Sadio Camara ale kɔni ma kumaba fɔ a ko kɔnɔ kɔn a ko a ye minnu fɔ an y'a mɛn wa an y'a faamuya kuma min ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ o kɔnɔna la wa a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ kabi mɛn kalo tile 24 Faransikaw ye dantigɛ ni hakilina minnu ta ka ɲɛsin Mali ma ko an y'a bɛɛ lajɛlen faamuya a nalen nin kuma min fana fɔ an y'o fana faamuya k'a fɔ k'u kɔni bɛ kuma sɔrɔ minnu b'u fari foni k'u la walawala o kuma kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ ka ɲɛsin o ma Wagner kunkan ko kɔrɔfɔw la fana hakilina minnu bolila o kan o kɛra Komako ye o maa fila ni ɲɔgɔn cɛ waati nataw la n'an ye sɔgɔbɛliw kɛ ni kibaruya min sɔrɔla o na da aw tulo kan ladiriya ale kɔnɔna la nka Malidenw tɔɔrɔlen don bi Niger fana
kɔrɔ a ma sɔrɔ la k'a fɔ olu ka jamana ɲɛmaa kura Mohamed Bazoum nali ka bila sisan na Niger kaw bɛ ɲini ka gere bɔ ka ɲɛsin anw ka jamana ma a ma sɔrɔ k'a fɔ balimaya sɛbɛkɔrɔ sinsinnen don ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka bi waati min na Mahamadu ninnu bɛ fanga kunna nka min ye fanga kura min nana olu kɔni bɛ ɲini ka dansaki ɲɔgɔn don Mali ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ a ma sɔrɔ la k'a fɔ u ka jamana faama ye dantigɛ dɔw kɛ waati dɔw la Maliden bolo u da ye fala kɔnɔ bi sɛbɛkɔrɔ tigɛ u suma k'o dugumajɛ u ka minisiri min ɲɛsinnen don Niger ni jamana wɛrɛ kisa ko ɲɔgɔn ma ale fana nana i bolo bila jimero jime min tɛ a halala ye sabula min bɛ tali kɛ CEDEAO ye jɛrɛ minnu kɛ kuma kɔkanw laseliw la ale kɔni ye i yɛrɛ kɛ jeliba ye ka tɛngɛlɛ malika caman ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma min ye Maliden tɔɔrɔ a man sɔrɔ la k'a fɔ an ka jamana faamaw yɛrɛ ye gafe bɔ ka jaabili kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa t'i bila maa fɛ nka u bɛ min ɲini Nigerikaw fɛ u ka jisuma dɔɔni k'u koli ji rɔ n'o tɛ Niger y'a ta jamana ye anw yɛrɛ y'an da jamana ye an ka l'indépendance b'an bolo u yɛrɛ ka l'indépendance b'u yɛrɛ fana bolo min bɛ tali kɛ an ka kibaruya ɲininaw na olu ye ɲɛfɔli dɔ k'a kan Yusuf Kulubali an k'a lajɛ. Lapin kɔnɔna la Bamako b'a ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Niger de ma fɔlɔ n'o yɛrɛ minisiri min ɲɛsinnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ma o ye jalaki ta ka ɲɛsin Mali maracogoya ma finitigilakaw fɛ RFI radio sanfɛ Mali gouvernement bi nin waleya in kɔn wa kuma minnu fɔra a ma sɔn olu ma teriya kumaw tɛ wa kalokalokanw fɛnɛ don an bɛ se k'o kalan nin gafe in kɔnɔna la Bamako Nigerianw ka nin minisiri kofɔlen a ka nin bɔlen jatilen tɛ i n'a fɔ ko kura a tɛ tɛmɛ kalo damadɔ kan Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Mohamed Bazoum ye ale ka kuma dɔ senfɛ ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma ale y'a yira k'a fɔ ko jɔn de bɛna taa kɛlɛ kɛ u nɔ na waleya wɛrɛ kun kan n'o bɛ tali kɛ Wagner la nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye gouvernement ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in kan kabini a kow daminɛna Mali dabali bannen don wa a b'a yɛrɛ ɲininka nin kuma namaralen ninnu kun kan min b'a yira k'a fɔ ko Mali ni Rusi kɛnyɛrɛye lakanaso dɔw k'olu bi kuma ɲɔgɔnya la o ɲɛfɛ dɔɔni nin gafe b'a yira k'a fɔ k'a yiralen don bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Mali tɛna jɛn n'a ye ko jamana wɛrɛ k'i sen don ale sago tali la a yɛrɛ nɔ la ko sango k'a wajibi ale ka ale ni maa minnu kan ka baara kɛ Mali y'a damana jamana ye min jɔrɔlen don a ka lakana la i n'a fɔ nin gafe in b'a yira cogoya min na. Yusuf Kulubali ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye an na transition hukumu kɔnɔ an y'a yira k'a fɔ kalo 18 de dira jamana faama kuraw ma sarti mi o kuma danci min ye diɲɛ seleke naani ka kɔmɔbulonba olu sɔnna o ma nka an bɛ waati min na i ko sisan kuma ka kɛlɛ fila ye i k'a dɔn ni o ye transition kunuma mɔnɔbɔli ka dɔɔni suma ka fara ko kan maliden maa caman b'a la k'u k'a kɔrɔta ni o ye bi hali ni y'a sɔrɔ communauté internationale n'o ye diɲɛ seleke naani maaw ni farafinna worodugu yan f'a ka keleyatɔ CEDEAO bɛ k'a dankasaki o ko la kosɛbɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ y'a politigima faama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana ko ti sɔn o ma cogo si la min kɔni bɛ tali kɛ jamanaden dɔw la olu kɔni b'a la ka wuli k'u ka haminaw yira dɔw b'a la ka jɛrɛbaw kɛ dɔw y'u ta kɛ ni taamaw ye nka katikaw fɛ jɛkulu dɔ bɛ n'a bɛ wele ko mouvement des patriotes du Mali n'u k'a ma MPM olu kɔni fana cɛdenw olu kurukara bɛɛ lajɛlen wulila katikaw fɛ sibiri don ka se ka caravane n'o ye ginda munumunu saloba ye kati kɔnɔ k'a daminɛ kati farada postu la ka n'a bila fɔ kati kan lanbani kɔrɔ ka se ka kumakanw ni hakilinaw lase ndale min b'u da o ye Sogɛl ani Asimi ko k'u jɔ cɛ jɔyɔrɔ la transition dɔ ka se ka fara a kan cogo min na wa ko CEDEAO kɔni ye jɛrɛjɛkulu ye min kɔni tɛ Mali ka haminaw ma fa k'olu bɛ yɛrɛ ta ɲini ni yɛrɛ lasago la wa ko min ye politikimaa mun yɛrɛ kɔrɔtɔlen don fana kalata ko la k'u ka jisumani b'u koliji la ko kala tɛna ta sisan olu ka laɲini na u b'a fɛ dɔ ka fara transition jɔ kunumɔ kan u ka maa ɲɛmaw ye mun fɔ an y'a kɛnɛ kan ka dɔw lamɛn. Kati denmisɛnw de bɔra bi wulada in na k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ ka laɲini kɛ k'a yira population na k'a fɔ ko an bɛ an ka sɔrɔsiw kɔ an bɛ transition kɔ bi wa transition ka sama ka taa ɲɛfɛ fo 2023 o ye an ka laɲini ye ka d'a kan jamana in n'o ye Mali ye jamana in tɔɔrɔla jamana in ɲanina a kan ka daminɛ Kati yan de o kun de an ye caravane daminɛ yan nɔ et on est prêt ka caravane continuer fan bɛɛ lajɛlen fɛ s'il le faut ka taa Mali commune 7 ani 7 ka taa bɛɛ lajɛlen na ka taa kibaru lase laɲini kɛ transition ka continuer fo 2023 fo jamana ka basigi fo laɲiniw ka sabati an ka sɔrɔ ka taa kalafili la. Aw musow i ɲɛ bɛ nin jamakulu min na maɲumako dan jamakulu in filɛ nin ye dɔw cɛ de tora kɔrɔn fɛ dɔw den tora dɔw fa tora denmisɛnnin minnu filɛ a caman ba Kati yan n'a fɔra ko attaque kɛra kɔrɔn fɛ mɔgɔ 175 o de ye katika ye donc an katikaw bɔra bi k'an ka dusumakasaya yira an tulo b'a la ko camancɛ faga ko senkɔni tɛ yɛlɛ a kan
et puis fana ko kalafili ka kɛ o de la ne ko ngo hinɛ banna Mali kɔnɔ makari banna wa maliyɛn ni bara ɲɔgɔn na koyi n'o tɛ ni ne fa sara fɔlɔ ni ne ba sara maliyɛn bɛɛ de ta sara mais bi bi na i fa ni ba ka sa u ka sira foyi t'a la an bɛ tɛmɛ n'an ka Mali bɛ ka marcher o de kan sisan élection ko min filɛ nin ye an y'a ɲini u fɛ u k'a bila bari mun na an denw bɛ ka sa kɔrɔn fɛ u k'a bila fɔlɔ élection ko ka bila an denw bɛ ka sa kɔrɔn fɛ u dɔgɔnin fitinin minnu bɛ n'olu bɛ kalan na kalanko bɛ ka don galama la donc u k'o ɲɛɲini fɔlɔ yan'u ka girin ko transition maa caman kana tulo junju u tɛ se k'a goloba dɛ u bɛ k'u goloba ko an bɛna élection kɛ kɔrɔnfɛla in lajɛ k'a ta Mopti Douanza Ɲɔnɔ Jabali olu ni élection kɛra u si tɛ voter donc n'olu ma voter an katigaw an bɔtɔ tɛ fo Mali bɛɛ de ka voter u ka transition in to yen a ka taa ɲɛfɛ an ka baara kɛ élection waati tɛ tɛmɛ élection n'a bɛ kɛ o k'a sɔrɔ Mali bɛɛ de kan ka voter mais ni voter bɛ kɛ sisan Bamakɔ ni Kati de kan ka voter bon an katigaw an dala an musow n'an denw an bɔra an tɔɔrɔlen don an sen da la bi an sen da la sini an tɔɔrɔla bi an tɔɔrɔla sini don o don an bɛ sukasi la yan ni attaque kɛra diɲɛ don o don Kati bɛ suma ka kɛ tɔn o b'a sɔrɔ an ka mɔgɔ min b'a la kɔlɔkɔlɔ tɛ donc transition an y'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara dɔ ka fara kan nin ko ka taa ɲɛfɛ Mali ka élection ka kɛ normal la donc président ɲuman ka sigi ni élection taara nin taacogo la ma ɲɛya ko la mɔgɔ si tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn anw tɛ CEDEAO yɛrɛ considérer bilen yɛrɛ coup d'état bɛ ka kɛ jamana minnu kan mɔgɔw bɛ ka troisième mandat 3 de kɛ jamana dɔw kan CEDEAO tɛ ka kuma la CEDEAO ye gɛrɛ nin finalement a bɛna se niveau dɔ la anw yɛrɛ ye décision min ta sisan CEDEAO tɛ jigin Mali kɔnɔ yan nɔ an bɛn'o décision de ta o tɛ jigin yan parce que Mali to o ye jamana ye quoi k'a kɛ ni min mago sera min ma k'a fɔ ko politiciens u k'u jɔ fɔlɔ politiciens k'u jɔ élection bɛ kɛ mais a ma se a kuma de ma minnu kan ka minɛ dɛ olu de bɛ minɛ fɔlɔ jamana joli tɛ kɛnɛya nɛn kan koyi jamana in sɛgɛnna koyi an ka wari minnu suyalen bɛ yen o wari de ta k'o bɛ élection bɛna kɛ n'o ye élection tɛ kɛ n'o ye fɔlɔ dɛ u b'u jɔ Mali bɛ tilen ni Mali tilenna a bɛ di politiciens ma san joli Mali ma deli ka ni ɲɔgɔnna sɔrɔ an ba kabini Moribo tan fo bi ni transition in ɲɔgɔnna a ma deli ka sɔrɔ Mali fɛ bon hali ni sɔrɔsiw hali ni CEDEAO ye sɔrɔsiw ka n'aw ye pression kɛ sɔrɔsiw kan ni sɔrɔsiw y'a cédé u b'an population sɔrɔ ɲɛ yan. En caravane pour MPM ni ye k'a dɔn k'a fɔ Kati jɛkulu dɔw ka wuli ka jɔ ye minnu na jamakuluba y'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ k'u ka hakilinaw mana sanga 41 dafara nɛgɛ ɲɛ 7 kan waati na gendarmerie direction ba kɔnɔna la o bɛ brigade bɛɛ la waati kelen bɛ polisiso commissariat bɛɛ lajɛlen na Kongo Solo Kulubali ale ye polisi ye min bɛ ɲininiw kɛ kosɛbɛ Kati commissariat premier arrondissement commissaire n'a ka dankan an ma ɲinɛ o kɔ fo ka se décision ma ko Kati polisiw ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na procureur ka foli bɛ Kati juge k'u bɛɛ ni sɔgɔma substitut ni fɛn an da bɛɛ dɔn o bɛɛ ka foli bɛ yan bi sɔgɔma da in na Fanta Sangota min ye k'a dɔn an bɛ kibaruya kunfɔlɔ bila yan bi ni juge ni ɲɔgɔn cɛ sɔgɔmada la kuma kɛ de bi ko wa ce sont mes amis mes amis et des voisins de quartier ka teriya don ni mɔgɔ min sege jɔn bi kɔ a fɔ n dɔrɔn sa an b'an dogo ɲɔgɔn na c'est des voisins de quartier j'ai dit c'est des voisins du quartier o de f'i ye d'accord comme sori de b'a bɛɛ kalama n'ale donna sisan an ka juge 27 an t'a f'i ye sisan e n'olu bɛɛ bɛ quartier kelen na o de f'i ye c'est des voisins de Amadou quartier i konare en commençant par le ministre de la justice on lui dit bonjour an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ Mali kiiritigɛla bɛɛ lajɛlen fo sori bɛ ɲumankɛ de bɛ baga sori ma d'accord o b'a to an bɛ taga sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ ko yalima sori bɛ Bamako sigida kelen jumɛn na sɔgɔmada in na sori mana kɛ fan min fɛ o yɔrɔ tan ni ka segin bɛ cogo di sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna la an ka nɛgɛ karafetigiw olu bɛna wele bila sori ma a ka se ka tan ni ka segin kunnafoniyaw di an ma